Segu masakɛ Mali ka dɔn kɛnɛ ka artiste de don koyi kabri indépendance tali la Mali ka ambassadeur bila la jamanaw ɲɛfɛ olu tun b'u ka bureau de kɔnɔ olu ni faamaw de tun bɛ kuma mais an ka artiste dɔnkɛlaw dɔnkilidalaw olu mana bɔ olu jama de bɛ kuma a bɛ ɲininka ko nin bɔra min ko nin bɔra Mali de la donc o b'a to jamana bi dɔn n hakili bɛ taa ballet malien ni ensemble instrumental ni Mali groupe dramatique ninnu ma u ye jamanaw yɛla yanni ambassadeur ka se k'an ko fɔ diɲɛ bɛɛ kan mɛn olu de y'an ko fɔ n'i taara sisan Amérique jamana kan u bɛ f'u ma ko Tombouctou ni sisan nin tɔ bɛɛ ka Tombouctou mais olu ye Tombouctou olu bolo Tombouctou yɛrɛ tɛ dugu tɛ yen fɔlɔ dugu don mun nana n'a ye Tombouctou ka culture de don donc vraiment a y'aw jija k'aw ka dani yɛlɛ aw ye da min yɛlɛ a ka ɲi mais aw ye da fara yɛlɛ dani kan pour que an ka cinéma ka se ka taa ɲɛ. A fɔ a ye dɛ. Sadi wanyana Kulubali la. A kɛ Biton Kulubali kun. Aye Biton. Ya Allah. A ma bɔ i la kɛlɛ i fɛ. I y'a muta o i y'a faga kɛlɛ. A fɔ Biton Kulubali ye a fɔ muso saba de ye ko a Kulubali. Kulubali. A baara gɛlɛya dɔw yera la parce que Roi de Segu ye film ye min bɛ boli da ani mɔnzɔn ani o ɲɔgɔnna caman tile kan olu wagati la moteur ko ninnu tɛ yen moto tun tɛ yen mobiliw tun ye kelen kelen ye o tun tɛ yan yɛrɛ Segu mara la donc n'a fɔra ko an ka baara kɛ ka a essayer ka segin o wagati kan donc o gɛlɛya tun b'an kan an tun bɛ dugu minnu na an y'o dugumɔgɔw tɔɔrɔ u ka ɲɔsi machine tun tɛ se ka wuli ni mototigi tun bɛ tɛmɛ an b'a fɔ ko u ka jɔ ni mobilitigi tun bɛ tɛmɛ an b'a fɔ k'u ka jɔ ou bien an bɛ baara yɛrɛ jɔ fɔlɔ pour que olu mankan ninnu ka da donc o gɛlɛya tun b'an kan. Nin y'a kalo 6 ye denw tɛmɛna Biton ye ne balimakɛ Kamisa ɲɔɲɔ bɔnna ni na fu subaga bɛ se ka ɲinɛ a ka mɔgɔ dunenw kɔ nka a ye mɔgɔ minnu denw ta k'a dun olu tɛ ɲinɛ fewu. muso mugu in minɛ almukaikayi don a k'an ka Segu dunan minnu bɛ na u ka min fɛn na. I sago bɛ kɛ. Bon film tourné fana ye fɛn min ye a ɲɛ ka misɛn tuma dɔ la acteur minnu ye professionnel olu b'a gɛlɛya dɔn minnu ma deli ka film tourné donc n'u nana an kan ta la an de ka misɛn puisque an b'a fɔ i k'a kɛ tan i k'a bɔ tan tuma dɔ la a bɛ kɛ acteur yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko a y'a kɛ a ɲɛna an b'a fɔ a man ɲɛ donc an b'o hakilitinin kɛ acteurw fɛ an y'u sɛgɛn mais bɛɛ tun hamina tun ye a ka ɲɛ ye n'a ɲɛna ni a diyara mɔgɔw ye a tabarika la. Biton si ye ɲɔ si ye Senimani si ye anw si ye ɲɔ si ye hɔrɔnkantigi si ye ɲɔ si ye magoɲɛma si ye ɲɔ si ye Senimani si ye anw si ye ɲɔ si ye Senimani ango dagunga. Faama ni sɔgɔma. N b'a fɔ Mali masakɛw ye n b'a fɔ opérateur économique ye minnu b'a la ka danbe makara n'u t'a fɛ danbe in ka buruja anw ka jamana in kɔnɔ n'u bɛ dɛmɛ kɛ cinéma ma a ka se ka kɛ sababu ye ladamu ka sabati u ka wari u ka diɲɛ ni wari in bɔli ye k'a di cinéma bɔla ninnu ma Mali badingɛ min bɛ yen n'o y'a dɔnni badingɛ n'u b'a la k'o wɔgɔ bɛɛ k'an ka kɔrɔlenw yira an na cogo min na u bɛ se ka taa ɲɛfɛ bari bi an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka nafolobɔlaw ka fanba ka girin tubabu cinéma bɔli kan ka tɛmɛ anw ka danbekɔrɔw kan an denw ka pantalon dɔw cayara
u ka culotte do cayara fɔlɔ u kun de kɛ fiyewu an ye le roi de Ségou ye culotte tigi t'a la pantalon digi t'a la i tɛ jupe panneɲa la i tɛ duloki kɔrɔsasi panneɲa la nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ laada min kun bɛ anw fɛ Ségou n'o tun bɛ an ka danbe kɔrɔlenw na o de bɛ se ka nafa bi an denw ye a n'an mɔdenw ye donc ni nafolo ma di cinéma baara ka kɛ an ka danbe bɛ dingɛ kɔnɔ dɛ a ma bɔ dɛ. ne welela ko ne kana cinéma kɔnɔna na sababu de la Salfu Samake fɛ a ye n wele don min na ko yali n delila ka film jouer wa n ko ayi ma deli ka film jouer ko n ye théâtre jouer n ko ma théâtre jouer n ko ne kɔni bɛ kuma donsow ka kɛnɛw de kan o sababu la n nana film kɔnɔna na u ye da ka jɔyɔrɔ ta ka di yan. À présent, la parole est au maître des eaux et des Bamana. N ye film in jouer ala ni ala barika ani mɔgɔw barika la u ye dɛmɛ caman don ma walasa n bɛ se ka nin ko in kɛ cogo min ka kunkɔrɔta sɔrɔ la ni film kɔni yera la n b'a ɲini aw fɛ aw k'an dɛmɛ n'o fili yɔrɔ ye parce que ne tɛ se ka kɛ da ye a fɔra n ka da ale ladege. Respectez-vous le serment que vous avez fait à votre père de rester unis, quoi qu'il advienne, et de reconnaître Da comme votre roi. Ye jɔyɔrɔ min joué film nin na o ye jeliba jɔyɔrɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Cɛntigiba Damte ne ni réalisateur kumana Bukari Sidibe an bɛnna fɔ la an ye baara daminɛ scénario dira ne ma n taara n y'a kalan don fɔlɔ min na ne tun kan ka yɛlɛ scène kan n ye n sigi caméra ɲɛ a ma nɔgɔya dɛ yɔrɔ a b'a dɔn maa siɲɛ fɔlɔ ayiwa caméra jɔlen i kan yɛrɛyɛrɛliw b'a la fɛn caman b'a la a bɛna ɲɛ o a tɛna ɲɛ o bɛɛ b'a la. Je raconte l'histoire de nos ancêtres afin que la vie des anciens nous serve d'exemple. Car le monde est vieux, mais l'avenir sort du passé. Oh, nga ala ni ayiwa ala yɛrɛ ka diyaɲɛ la ani bangebagaw ka duwawu ani réalisateur ka faamuya ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la baara kun fɔlɔ olu ɲɛna filananw ɲɛna ayiwa diɲɛ dugu jɛ o jɛ dɔ de bɛ fara ɲɛ kan ka taa an bɛ ala barikada o yɔrɔ la. Segu ye tamosa jarayo ya nye Segu ye gayoro kwasade Segu masakɛw gɛlɛyaw caman b'a la sabu min ta ye film ye o b'a fɛ I ka kɛ cogoya min na ani e fana b'a fɛ ka kɛ cogoya min na o ye fɛn fila de nka ale b'a fɛ ka kɛ cogoya min na I b'a kɛ ten de ɔ ni ala faral'i kan waati minnu na n'a ma bɔ fɛn kalama I b'a k'i yɛrɛ ta ye n'o ni sababa bɛnna alhamdulilayi. Damozon, la valeur d'un homme ne se mesure pas seulement à son adresse au combat, mais aussi aux qualités dont il use pour se tirer des situations les plus difficiles. Mba ɲini alisa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ mɔgɔ wɛrɛ a ye n dɛmɛ k'an ka kara ta a kun b'i bolo dɛ mɔgɔ wɛrɛw ka an dɛmɛ o ye tiɲɛ ye mais an yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ a y'a lajɛ an ka Maliba in Mali in ye nafa dugu de ye Mali in ye histoire dugu de ye. Iye biton de dana mae Lucy beche chamana o te dana mae Lucky beche chamana o te dana mae Iye biton ke dana mae Biton Ikulubali dana mae o laidu mae Iye makeke dana mae Segu beba wasoni yebi u ka jɛ ni wari in bɔli ye cinéma bɔla Bukari Sidibe n'a ka jama u ka u dɛmɛ cinéma ka se ka barika sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min na laadaw bɛ se ka sabati anw fɛ yan ministre b'anw fɛ yan k'o tɔgɔ ko ministre de la culture n b'a fɔ olu yɛrɛ sen b'a la anw bɛ nin cinéma in fɛ ka tɛmɛ feuilleton kan bari feuilleton na I b'a ye cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn embrasser feuilleton na I b'a ye u ni silipuni bɛ bɔ k'u bi ji la I b'a ye cɛ ni muso danbɛ fɔlɔ maloya bɛ yen saamɛ bɛ yen danbe bɛ yen den to k'a fa ɲɛna den to k'a masa ɲɛna hali maa sigilen cinéma na n'o sugu bɔra I ni denw cɛla I bɛ maloya de nka le roi de Ségou la an ka sokɛw b'i ye an ka kɛlɛcɛw b'i ye an ka kɛlɛbulonw b'i ye an ka dabalitigɛlenw b'i ye an ka fɛn bɛɛ b'i ye kɔrɔlen la o de b'an kun kɔrɔta o b'an wasa o de b'an dɛmɛ ta o kan kɛlɛɲa ni badenya b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ Ségou bi yɛlɛma an bɛ yɔrɔ min na bi maaw bɛ kɔrɔtɔ ni se b'an ye diɲɛ don o don de a bɛ bɔ a tɛ jɔ bilen. n bɛ taa masakɛ fɛ yen ka segin ni ɲuman ye. Mami bolika tu se
Fatu tɛ boli kan a sɛgɛrɛ. Ala. Jalidenw jigi tɛ wa bito. O don. Finadenw jigi tɛ wa bito. Ala cɛ. Garangedenw jigi tɛ wa